رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي. أعوذ برب العرش العظيم من شر وسواس الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين. وبعد أيها المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي تغيين على فيك بوشتانة ترما كان سنسيني على تغبر كماي على ميكو دامنة نابكو لبا بيفي ما على من بلاين تيفي وتي على من بوي على من بفنجة فمي منا أجاه وناي منك أتيني نغا كومونا. أما كشيني نما دلو على ينفيك كي كيرا ولا نيغنصر بالكا كيرا جوربا تيجي كيرا قصون تيجي كيرا بنية تيجي سرونالي تيجي أنا سيد ولد آدم ولا فقرة ني على كيرا باكا كماي أكو آدم يدينو دين ولو hawawu dewo den bora ala ako ala ene muhammadu ke abe kuntiki ko nga wasote ne de bi kuma mana mina to dadena wadu kolo bi chika bone muhammadu de dala mana mina amabo mo ko shidala wane de be soro nalike chaw nye gwanyoro la ami ala deli ala ke kishini nama deli o kira bayinka ana so mo sanma wana ka saba nyuma ani no fetu baga nyuma kelengele na bela jele foka ta se jodo ma ala kenene awiye o jama kulu chala nambora ya mafili abauka emission sanfe na wafili Ramadan sungalo jolu sungalo nafla ka shu nyinamaya ni alabatoi ka shu nafla ni wurduye ka shu nyinamaya wala samse gagere ala la chikomi hina kalo kono yafa kalo kono nyumaya kalo kono sungalo ya Allah Ta'ala ka promo kalo de ode atotuma chamani sungalo seraba e donmogo wani karamogo ube an lashu ka ke nyumaya kele kan ko aye nyumaya bo sungalo kono aye nyumaya bo utafo gansa sabu ala kira bade ko afdalu sadaqatu Ramadan ko sadakati bekadi alai nyumaya bekadi alai ko nga mingara sungalo kono ko ode ya bela fusamanchi wa ode kera ka bo katema bela jelenkan sabu sungalo e promo kalode amisela bi nafo aye credit ka ka telefone na obiseka ke jien wati be dongo do mani jaiba ke nga niye ya mendoron ko rezo nimbe promo la nin don iba yo do e bitelia ka credita me ka soro don be credita do yo nga promo be nin do kama e credita parce que muna yeminta onyo na wara bidima tuma do yeminta wo nyo na kelen dima kuma do wa nyo na sabadima tuma do wa nyo na duru dima sungalo fene Allah Ta'ala ka promo kalo de arakan kele akono oni kalo to wara kan kele sara chugo tikelen koloshinyan kele zikru la kirakan solla akono oni kalo to kirakan sol tekelen ka warboy ku maloboro kelen sangata di doma akonna na ka yara de ma ka shundo wal ma ka shuntike ni jisma e wal manin nono e wal manin tamaro e ona nyogonaw o kele sungalo kono oni kele ka ke kalo warala u baraji decret kelen mana fe odi kama machama anga karamugo anga doni jetraw u banshu sungalo en kono ka kenyumaya kan ambala kanyumaya munuke ala ku jabi wala kira baba fo ka hadisala man jahaza ghaziyan fakad gaza koni mami ye jadi kala dolla be ka blakata jadi ke yoro ka bina fo yere jadi ke oni mami fene ye sumaga do deme akese ka shundu suguru ko gele abala e malo boro dama ka sungolo no ya bulu yenna songo dama ka sungolo no ya bulu iye sugoro boro dama wala saka shuntika no ya bulu abina fo ere shuna parce que ala bina baraji mi soro ni bakelen do ala bi bakelen bla le kun katla ka bakelen bla adema maga fenenka mizanu na kasoro e male ka shundu ala kira ba fo kay ala woleni ne aw ma ala ko tani nemi ni ya di balmam soma ka di sinjima o be ala wole min ke na ya soro ale ala ko tana ne e kon mo ala ko ta ke ale de o ke abina duwo min ki maloboro indile ama wari indile ama o yikele ka ala woleni ne e rema ala ko tani nemi ala ka mine an bela jelembolo o hukumu kono bitu ye sungalo tle nani o koro shini tle durudo nafla membe ola amina bo ka ode di au massa sungalo tle duru nafla o ye samanu rakaatin arakan sheki yakrau fi kulli rakaatin bi fatihati alkitabi
arakan kelen o arakan kelen bi fatiha kala k'a dafa ni ye fatiha kalan k'a ban siɲɛ kelen suratu sharhi n'o ye alam nashraha sura in alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha farakta fansab wa ila rabbika farghab ibo suran kalan siɲɛ kelen fatiha siɲɛ kelen alam nashrah n'o ye suratu sharhi siɲɛ kelen i bɛ sɔrɔ ka na suratul ikhlas n'o ye kul huwallahu sura in i b'o kalan siɲɛ 3 qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad i bɛ nin sura in kalan siɲɛ 3 nin sura in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an ye nin walawalaw ye an ka sigidaw la sigida minnu n'a b'u sɔrɔ maadubatul qur'an na suratu sharhi n'i y'a kɔrɔ lajɛ kuma min b'a la ka fɔ a kɔnɔ ka kul huwallahu sura lajɛ fɛn min b'a la ka fɔ a kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ i jɔlen o kalantɔ i fɛ i yɛrɛ b'a kɔrɔ dɔn a b'i jidi limaniya la o kumana fɛ min segin a kan sunkalo tile 5 o nafila o de ye arakan 8 salambilako 4 arakan kelen o arakan kelen fatiha siɲɛ kelen suratu sharhi siɲɛ kelen kul huwallahu ahadu siɲɛ 3 o kumana fɛ n'i ye salamu 4 bila wirdu min bɛ kɛ o de filɛ ya samad ya samad siɲɛ 100 ya samad ya samad siɲɛ 100 samadu de ye kɔsɛmɛ masa jigifa masa masa min mako bɛɛ bɛ dilan ale fɛ yen ale de bɛ mako bɛɛ dilan o de ye samadu ye allahu ta'ala tɔgɔ minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko asmaul husna tɔgɔ sanumanw samadu bɛ a la falhamdulillahi rabbil alamin an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la k'a deli ala fɛ sunkalo belebele in a donna an kan hɛrɛ la yarabi ala k'a kuncɛ hɛrɛ la ala k'a musakaw nɔgɔya a malobɔrɔkow a sugarobɔrɔkow ala k'a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen nɔgɔya kuranɛkala minnu b'a la ka kɛ tafsir minnu b'a la ka kɛ sunkalo ninnu kɔnɔ ka taa u kɛnɛw kan baraji belebeleba de bɛ u la hali n'a y'a sɔrɔla e yɛrɛ tɛ gafe dɔ ka t'i sigi tafsirkɛlaw fɛ dɔrɔn baraji caman bɛ a la an k'an cɛsiri an ka ala ɲini nin ye ala ɲini kalo belebeleba dɔ ye maa bɛ ala ɲini san bɛɛ kɔnɔ nka sunkalo kalo o ye promo kalo ye a y'aw cɛsiri ka ala ɲini a kɔnɔ wa ala bɛ yafa jɔn caman ma sunkalo in fana kɔnɔ ala k'an ye o jamakuluw cɛla foli la kumaba an b'o di an karamɔgɔ ma Sayyid Sharif Usman Madani Haidara Bangoni Kuluju la k'a fɔ ala k'a simaya ala k'a mɛn an kɔrɔ jamiyatu ansarden tɔndenw diɲɛ fantan na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo nin ye duwawu jaabi waati ye aw kana ɲinɛ ka duwawu kɛ aw yɛrɛ ye suntigɛ waati hijabu foyi tɛ sundonna ɲuman ni ala cɛ suntigɛ waati n'i ye min fɔ dɔrɔn ala b'a dilan ala k'an taw dilan ka miliyari caman suru an kan a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان